aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. Bi ye sibiri ye novembre kalo tile 16 san 2024 aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na CNT ye sigi min kɛ CICB kɔnɔna la an da bɛna don o la fo ka taga se sariya min taara ka ɲɛsin jamana ka sariya baarakɛla maa fila ma an da bɛna don o bɛɛ lajɛlen na. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ani kɔkan kunnafoniw o bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma aw bisimila. I n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na alamisado novembre kalo tile 14 san 2024 CICB ka jɛrɛjɛso min tɔgɔ dalen bɛ Ala ma hinɛna Jelibaba Sisoko la CNT maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa hakilina min bɔra an ka ministre des transports et des infrastructures yɔrɔ madame Dambele Madina Sisoko yɔrɔ ka o hakilina in ta ni o de ye Société Mali Airlines SA ka o cakɛda ka o sigi sen kan. Ni hakilina in ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye a jirala ko a kun de ye ka Mali ani jamana wɛrɛ ka olu sɔgɔ ɲɔgɔn na bolimafɛnw nasira fɛ wa a kun de fana ye ka malidenw ka dɔnniya ka o jira diɲɛ mana ani fana min ye Mali a bɛ se ka a yɛrɛ tɔgɔla pankuru jigi kɛnɛ ka o sɔrɔ cogoya min na. Maa minnu kan ka nin baara in kɛ u ye a jira k'u bɛn'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa baara in ka kɛ ka ɲɛ wa ko ni nin cakɛda in dayɛlɛna maa minnu bɛna taa nin pankuru in ta k'u n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ka lakana u bɛ se ka sabati cogoya min na. Mali sariya baarakɛlaw ni o ye avocaw ye olu ka ɲɛma Maître Ousmane Bouba Traoré sariya min taara ka ɲɛsin avocat maa fila ma ale ye i da don o la ka o ɲɛfɔ o ɲɛna ni o fɔlɔ ta kɛra octobre kalo tile 30 san 2024 ni o ye monsieur Cheikh Oumar Tunkara ye a jirala ko sariya min taara kama o de ye ko kalo 18 a tɛ avocaya baara a tɛ a kɛ wa u ka lasigi fɛn o fɛn bɛ kɛ k'a bɛ san 5 de kɛ a tɛna ye o kɛnɛ kan. O kɔfɛ novembre kalo tile 13 san 2024 ni o ye madame Nadia Miriam Biolele ye sariya min taara ale kama o de ye ko ale bɛna kalo 12 kɛ ale tɛna avocaya baara kɛ wa ko san 5 ale fana bɛna o kɛ a tɛna ye u ka lasigiw la. Ko o kɔ u tilala ka a jira fana ko min ye madame Nadia Miriam Biolele ko ale gɛnna yɛrɛ de ka bɔ avocaya baara la min ye u ka ɲɛmaaw ye u ma sɔn ka u da don a ko la ka a perepere latigɛ kosɛbɛ kunnafoni dilaw ye nka u masurunya mɔgɔ dɔw ye a jira ko n'i y'a ye ni sariya ni taara ni maa ninnu kama ko kun tɛ dɔwɛrɛ ko sabula ko damakasi sɛbɛn caman ko o donnen bɛ u juguya la. Jumado novembre kalo tile 15 san 2024 Mali kunnafoni dilaw tɔgɔlaso Maison de la Presse ye u hakilina jira waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin Joliba TV ma Burkina kunnafoni dilaw tɔgɔlaso b'a fɛ ni o de ye u ye damakasi sɛbɛn min don Joliba TV kama Mali kunnafoni dilaw ka ɲɛmayaso yɔrɔ ni o ye Aki ye. Maison de la Presse ɲɛmaw ye a jira ko min yɛrɛ balila olu la ko nin damakasi sɛbɛn min cira Aki ma ko a sɛbɛnna don min yɛrɛ la ko yala ko a ye a yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sira kan cogo di. O kɔfɛ u ye a ɲini Burkina kunnafonidilaw ka tɔgɔla ɲɛmayaso b'a fɛ ko yanni u k'a fɔ ko u bɛ da wɛrɛ furan ko u ka u yɛrɛ ka da furan fɔlɔ sabula u ye a jira ko octobre kalo tile 17 tɛmɛnen ko u ka kunnafonidiso ni o ye Palga ye olu ye sɛbɛnni kɛ k'a bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan min bɛ ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaaw ka Général Jala o sɔrɔli kan ni o de ye nanzarakan na ko armée malienne des généraux comme s'il pleuvait ko u ye nin bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan ko yala olu kɛlen ka nin bila u ka bɔlɔlɔ siraw kan ko Burkina kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ye sariya jumɛn ta nin kunnafonidiso in kama. O kɔ min ye Maison de la Presse ye u y'a jira ko waleya min bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali kunnafonidilaw ma ko tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ waleya ye min bɛnnen bɛ olu ma wa ko olu bɛ Joliba TV kɔ a ka nin kɛlɛ in na.
Mali senemato ɲɛma maa 11 min minɛna ka datugu ni a bɛ kalo 6 bɔ an ka kasobonbaw kɔnɔna la. Olu tun bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ taratadenw novembre kalo tile 11 san 2024 n'a sɔrɔ ni u bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ka bɔ kaso la wagati kunkurunin kɔnɔ. Nka u ka sɛbɛnfura bɛ kiiritigɛla min ka bolo kan o ma sɔn ni hakilina in ma. O bannen kɔ u ye u bɛɛ lajɛlen ta ka taga segin u ye u bɔra yɔrɔ min na. Maa min tun bɛ Bamakɔ u taara ni o ye Kulikoro, Kɛnyɛrɔba ani Joyila. Maa minnu tun bɛ o yɔrɔw la u seginna n'u maa 11 bɛɛ lajɛlen ye u ta yɔrɔw la. Keɲɛba finitigilakaw ni bolibana finitigilakaw ka bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna la min ye binganikɛla maa 12 tɛgɛ sera ka kɛ u la. U kɛlen kɔ ka tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na u ye marifa caman fo ka taga se marifa kisɛ caman o yera u bolo ani min ye sanu ye fo ka taga se ɲɛnaminimafɛnw olu bɛɛ lajɛlen yera u bolo. Sigarɛti paquet caman o yera u bolo fo ka taga se ciseaux ani min ye telefɔniw fo ka taga se moto kelen o fana yera u ka bolo kan ani papier minnu bɛ ni u bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛ o kɔnɔ o caman fana yera u bolo ani nafolo kasabi caman. Ni maa ninnu tun bɛ Kɛɲɛba kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ novembre kalo tile 10 tɛmɛnen u ni ɲangini min ka kan o dara u kan. Finitigilakaw ka nin wulikajɔ in fora kosɛbɛ u ka ɲɛma fɛ ni o ye Sumeyila Tarawele ye ale min bɛ a jira sanga ni wagati ko polisiw ka baara de ye ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana wa ko u yɛrɛ dama fɛnɛ kan ka u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka bingani wale k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na. Mali ka dolancilaw ye se sɔrɔ Mozambique kan ni kelen ni fu ye o bɛ a jira ko farafina tɔgɔla balontan min kan ka kɛ Marokukaw fɛ san 2025 Mali dolancilaw bɛna ye a kɛnɛ kan. O b'an nata an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Burkina jamanadenw ka jɛkuluba min bɛ ni o ye société civile ye olu ye sɛbɛnfura kɛ k'a ci Togo jamana ɲɛmaaw ma ni o de ye u ka transition jamana ɲɛmaakɔrɔ Paul Henri Daminba ko ka a bila ka na k'a sababuya kɛ ko fanga dafiri min ni o tun bɛ ka ɲini ka kɛ Burkina ni wagati laban ninnu kɔnɔna la ko a nɔ yera a la ko b'a ɲini Togo jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ka a bila ka na yaasa ani kiiri min ka kan o ka se ka da a kan. Direction générale de la sécurité extérieure olu ka agent Marius Berseya o donna Niger dugukolo kan novembre kalo tile 12 san 2024 ka sɔrɔ a ma kɛ ni Niger jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya ye o kɛlen jɛkulu min sigilen bɛ Niger lakanali ma olu ye wele bila a ma novembre kalo tile 13 san 2024 yaasa k'a ɲininka a dakɔnɔkanw na. Kumakan in carila u ka jabaranisoba de fɛ nka u ma ɲɛfɔliba kɛ a ka minɛli kun na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.